Bamanyare tieni muso demseni mabakoroba limana ka ufo ka bela jele wali nyumando amba faina auni sogoma minye kuna fundi sebe unye limana ulu bora bi tarata duena mimbi talke avril kalo ale tleta ani sabasoro abibe sungalo tle foloma jien fantanan bela jele fe olamanto ni kenen ka limana ka duoke sungalo kalo min jole fleni ala ka ke here ani bade kaloe ala ka ke kalo minni anga batu bela jele bi mine kalo in amano nga minya ando ba we andaba masai wala ka foldi lama ba jaraje kulu che ani muso bela jelema sew ka fe ku foku wali mando kuna fundi sebe mubina la kalisi san balma ke Amadou Diallo fe Musa Sanogo bolo be nege karafila Musa ibala je andini ko bla dagrindala amse kana soni Julimana kuna fundi sebe una amba damne ni les échos wele ye ale kumana ayajira ka fo limana ko Ramadan ute sungalo kalo ye oye larabu kan nga an kama ko sun kalo menye samba fla ani muga ani kelen limana ko sungalo nyiningali yere kele do les échos maufe ko sungalo miyeni ko nyinanta nga kuna de ko nyiningali le kele do nyina sungalo anaka kuna ya nana tuguni wa fasidi 7 limana ayajira ka fo ko alakabu Allahu akbar ayode fo kuma indamnena ubajira ka fo nyina sungalo Musa fasiri keleno ki dado mina masain ale de baya ka joni undon ale de ba do min kan ama ale de ba do min mai ama olasa ni jatemneke sungalo barka ma miyeni kalo mini ala ya kerengere limana ko nana ijo kokura wati mina ni sumi ni alsilameu be wota imana ka anjeya ala yere yoro ka anga jurmu bela jele ko ka bo anna ka sega ala yere ka sirata akunga ala wati miyeni wati limana abebeni wati mamunum be ni oluye jago jugu kebawye olu de ka wati sele ni malikona la ya fasirika kuma do de limana ako fasiri 17 limano mame fasiri 7 Musa meba tembeli Muhammad meba tembeli do abika fasiri 7 ni dabaliban ani kamana gwandi saba ayajira kafo anyina samba fla ani muwa ani kelen sungalo kalo min jole ni limano abena kaluma malikona ya kle mimbe bo limano ni a degré ta abita jo fo degré binani ani fla la yoro tetle yemini limano hali ni bora ki jwala abi ifarijeni wala sa avril kalo limano aramade imana ke chocho akle imana bo akolala limano al bara ereketo akoro baradu wala sa kata somada shufela tala klefela tala limano minye avril kalo nye malikonna la yanno itise ke bolomada foima kibise ko ke clean afariya koso wala sa limano munde biseka ke awnye ala yere de ka masaya o de biseka ni clean limana sungalo mi nano bena kaseka hine anna ka minye sumayai limana ko da anka su fara kleka wala sa ambiseka sungalo kalo inteme nogoya la chugomina limana ka fara kleka yoro ala ka fen nga anyere ka lanyini ni afora ko sungalo sira limana abena wati ma kleka kala malikona la kosebe onga mi yala jago kelaw ye olu minu ni olu ko aya sungalo kumbora we anga soro wati limana ajala ka fo ambantala nga anye alabanka nga anyere ban yereka ajala ka fo minye sungalo ye ale min jole niye limana akanga ke ine nyogona akanga ke kalo ye min ni amanga gelya foi taka nyogon segere sabu wati redo musaka chama de bibo a watiula nga na fora ko abena wati ma limana wati yere wati mina akakalan kosebe mali konna la yan shute shuye tleye limana a fenfela iba soro sigiro kelente joro kelente limana ajala ka fo bi minya anga su konna uye sogo jege mi jiridenye nono fara sugoro ni tulu na nyonauka charbon limana mago bijani mbela jele de la wala saka mawo nyo kenai nga ajala ka fo ni fenfefle ntisa songo walma imana fo bi tege daka limana songo be fo la mini oni korolete kelen tiende ka fo nyo wensa limana ajala ka fo nga jamana konala ya ministry minumbe ni olube ja okokuna
jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen ni olu hali n'a sɔrɔla u bɛ nin kuma fɔ kunnafonidilaw ɲɛma u ta ye kuma ye ten nka limanaw o tɛ foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la sunkalo kɔni jɔra nka limanaw ko ɲinanta in a ka kunna dɛ ɲinanta in bɛ sɔn ka kunnaya kosɛbɛ nka limanaw a kunnaya bɛ mun ni mun cɛ sanni feere sɔngɔbaw olu ka kunnaya ale ni sunkalo bɛ ka kɛ waati min na n'o ye tile ŋanaŋanaŋana ye limanaw ani o waati an b'a kɛ cogo di nka ala de y'a nɔgɔyaba ye dɛ sunkalo kalo jɔra limanaw ala k'a kɛ kalo ye kalo min n'an ka jurumu bɛ yafa kalo min fana n'a bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye limanaw min ye jamana ye a bɛ lafiya cogo min na kuma in an ye nin bɔ les échos kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la ni an bɔra les échos kɔnɔ limanaw kunnafoni sɛbɛn bɛ yen ni o ye l'indépendant ye ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye kiri sigi min bɛ yen n'o k'a ma ko session ordinaire min ye cour d'assises ye ale ka kiri sigili min n'a bɛ to ka kɛ limanaw ale tako fɔlɔ san 2021 ko o kuncɛra a baaraw kuncɛra limanaw baaraw kuncɛra ni min ye o ye k'a fɔ min ye maa 13 limanaw ko ɲangini dara olu kan ka jɔ ka fa de min ye maa 7 ye olu bɛna si kaso kɛ kiri ɲina première session tako fɔlɔ wulila o kan baara minnu filɛ nin ye ni a kuncɛra kunungo avril kalo tile 12 a bɛnna kunungo ntɛnɛn ma Banangabugu la cour d'assises yɛrɛ dagayɔrɔ la a jirala k'a fɔ avocat général min bɛ n'o ye Laji Sara ye ale ye ɲɛfɔli minnu kɛ i n'a fɔ an bɔra ka min fɔ cogo min na o ye k'a fɔ ɲangini 13 n'o ye maa minnu bɛ yen ni olu ɲangina foyi t'u ma ko k'u jɔ k'u fa min ye maa 7 ye olu ka ɲangini kɛra si kaso ye o ye Laji Sara procureur n k'a fɔ avocat général a ka kuma ye a kɛra an ka kiri duba maa minnu bɛ kiriko yɛrɛ koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛma a kɛra olu ɲɛna ordre bâtonnier fo ka taa se min ye avocat ye olu ka kulu a bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan Laji Sara a ye ɲɛfɔli kɛ ka hakililajigi kɛ k'a fɔ kabi février kalo tile 25 tɛmɛnen in na min ye ni session ye a dayɛlɛ la a jala k'a fɔ affaire min tun bɛ u bolokɔrɔ ka o kiriw tigɛ o bɛ taa affaire 71 de la min ye jala k'a fɔ kalo 1 ani tila nka ko u sera ka affaire min yɛrɛ ka woloma fo ka don kɔnɔna la a bɛ taa se affaire 81 ma a jarala k'a fɔ maa 100 ni maa 50 bɛ yen ɲangini tara ka olu de sɛgɛrɛ ni ye jateminɛ kɛ fasiri ka kuma la ko kasoladon min bɔra la o ye 26 ye nka olu la i b'a sɔrɔ u ka kasoladon tɛ n'a fɔ k'i datugu nka sariya kɔni bɛ i nɔfɛ a fɔ min ma ko sursis sariya b'i nɔfɛ i ɲangina min kama n'a i yera a kelen na limanaw sariya bɛ tila ka wuli i nɔfɛ min ye a fɔ k'i ka kiiri tigɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ tɛ yen condamnation par contumace limanaw o 24 kɛra min ye ka kiiri yɛrɛ tigɛ limanaw k'a bila ka taa min ye kiiri natɔ n'o ye session natɔ ninnu ye o ye 3 ye limanaw maa minnu bɛ yen ni ɲangini daraw kunna ni nafoloko yɛrɛ b'a la an ma n'a ɲɔgɔnna ninnu a jala k'a fɔ session fɔlɔ min ye nin ye nafolo kasabi min ni o amani dara maaw kunna o bɛ taa sefa wari 176 ani 20 na wala ka far'o kan minnu bɛ yen ni olu fana ye tanamako ta ka maaw sɛgɛrɛ k'u ka hakɛw daraki ni u kan ka u ka hakɛw lasegin ni y'o bɛɛ lajɛlen fana fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa sefa wari 410 ani 15 ani sefa wari 6000 a jirala k'a fɔ fana min ye nafolo ye minnu fana kan ka segin u tigilamaw ma o bɛ taa 110 ani 18 ana a kunkanfɛn la ni ye jateminɛ kɛ 100 sarada maa minnu bɛ yen ni u ɲangina affaire ninnu na 100 sara a bɛ taa 99 la fasiri ka kuma la ni ye jateminɛ kɛ nin ye cour d'assises ka tako fɔlɔ ye san 2021 in na min kuncɛra kunungo yɛrɛ ntɛnɛn i kɔrɔ ale fasiri kelen in kɔnɔ limanaw ko bamaci jɛkulu maaw bɛ wulikajɔ la Burɛ mara la ni waati in na marifatigiw don minnu bɛ yen ni u bɛ sɔmikɛriw la k'a fɔ u bɛ yaala yaala la dugu min bɛ yen n'o bɛ Burɛ kɛrɛfɛ u k'a ma ko Banba maa minnu ye kunnafoni in di sigiyɔrɔ in na ye
a bɛ yɔrɔ yɛrɛ ni banba cɛ kilomètre 17 a filɛ nin ye Burem cercle kɔnɔna la. A ko Bamaci jɛkulu dɔw yera ye minnu bɛ munumunu salo la a kɛra dɔgɔkun laban yɛrɛ la i kɔrɔ a jala k'a fɔ caman yera u ka mobili minnu bɛ yen n'u k'a ma ko pick-up olu falen tewu maramafɛnw na ani maa dɔw fana minnu fana yera motow sanfɛ a bi maa sigiyɔrɔma 20 caman yɛrɛ bɔ. Fasiri ka kuma la limanaw a ko nin ye min ye jateminɛ min ye o ye k'a fɔ yɔrɔ min ye nin ye n'o ye Banba mara ye yɔrɔ Bamacimaw u ka daga yɔrɔba de ye nin yɔrɔ kofɔlen ye wa a jarala k'a fɔ yɛrɛ ko yɔrɔ do fana dɔrɔgu cɛjugu ani dɔrɔgu tɛmɛsiraw olu de feere yɔrɔw de nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye. Limanaw maa lasɔminen o ye suba ye a jarala k'a fɔ a ka kan an ka armée n'o ye forces armées maliennes u ka sɔmin ta ka baara kɛ n'a ye sabu Bamacima minnu filɛ n'o ye jadisiw ye u ka ye nin yɔrɔ kofɔlen in na a kan ka maa lasɔmi sabu min kɛra kɔsa in na Tesit ni an ka armée maa 30 ɲɔgɔnna tora la ka taa se fana wulikajɔ min tara ka ɲɛsin MINUSMA ka kɛlɛcɛw ma Agel Hawk a yala k'a fɔ hali o ye olu yɔrɔ kelen in fana na ye a bi maa sigiyɔrɔma 10 caman bɔ min ye GNIM maaw ye min ye Yad Agalika maaw ye GSIM olu fana bɛ munumunu zalo la o yɔrɔ kofɔlen in na min y'an ka armée o dun fana ka daga yɔrɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye limanaw kana sema a ka fisa wuli ka bɔ disi ka ye kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ aw bonya b'a la. Kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indicateur du renouveau ye ale kumana limanaw indicateur y'a jira k'a fɔ ko min ye Tɔnbukutu mara ye sifinakaw wulilen don k'u jɔ k'a jira k'a fɔ lakanabaliya kelen don olu sigiɲɔgɔn ye bi kana olu b'o la u ma tila o la maa minnu bɛ yen ni olu bɛ maaw ta ka u don armée la walima ka u tɔgɔw sɛbɛn n'a fɔra k'i bɛ kan bɔ k'a fɔ i bɛ don armée kɔnɔna la limanaw o ye dɔw fana ka sɔrɔ sira ye n'u k'a ma ko favoritisme limanaw a jirala k'a fɔ lakanabaliya min bɛ Tɔnbukutu mara in kɔnɔna la ka fara nin waleya ninnu kan Tɔnbukutu min ye waliju 333 daga yɔrɔ ye bi a jirala k'a fɔ a sifinakaw wulila k'u jɔ kunungo ka taama kɛ ka taa gouvernorat la ka ɲini gouverneur fɛ ko u ka laɲini dɔw bɛ yen u bɛna mun da a tɛgɛ k'a jirala k'a fɔ ko ni tali kɔni daminɛna ka ban armée kɔnɔna la limanaw i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ o bɛ maaw de fusaya ɲɔgɔn ye walima hali avec fiche d'identification min n'o bɛ ɲini limanaw o fana sɔrɔli o ye baara ye u kɔni bɛ min ɲini bi ko direction politique n k'a fɔ protection civile ka ɲɛmaa min bɛ Tɔnbukutu mara la u y'a ɲini ko o fana ka taa ka bɔ Tɔnbukutu mara kɔnɔ u ye jɛkulu 2 de bɛ taama in na initiative Tɔnbukutu debout ani forum des jeunes nin jɛkulu 2 in de ye taama in kɛ ka taa k'u kunda gouvernorat kan limanaw ko ka taa k'a ɲini k'a fɔ ko aya ko 2 bɛ yen o kɛmɛ ka olu kɔni dabali ban bi lakanabaliya yɔrɔ o kuma tɛ fɔ limanaw n'a fɔra ko sifinakaw ɲɛ jɔyɔrɔ ye armée min ye Tɔnbukutu mara kɔnɔ caman bɛ yen n'i ko i bɛ taa i kundo wɛrɛ k'o ye i b'a sɔrɔ dɔw fana bɛ yen u bɛ maa minnu bɛ yen sifinaka minnu bɛ Tɔnbukutu mara kɔnɔ u bɛ o fusaya u ma Tɔnbukutukadenw y'a jira k'a fɔ olu kɔni ni kabi Mali yɛrɛ y'a yɛrɛ ta fo ka se bi ma Tɔnbukutu ye Mali ɲɛda dɔ ye a ye Mali tɔgɔ se yɔrɔ caman na n'a fɔra o dugu o denmisɛnninw limanaw maa wɛrɛ bɛ ta ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na o fusaya olu ye olu yɛrɛ ka fa jamana kan tiɲɛna k'o tɛna bɛn olu ma u k'u ye misali dɔ di u ko u tɔɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Agihile Albaraka Sise ale ko ale ta ye ala misali yɛrɛ ye sabu u y'ale ta yew k'a bɔ ka maa dɔ fusaya ye k'o bila a nɔ na u y'a jira k'a fɔ Tɔnbukutu nin ye sariya yɛrɛ tigɛbaliya ɲuman ye walima ka maaw fusaya ɲɔgɔn ye ka maaw tila ka sɔrɔ ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ o la o de ye u ka taama ye u y'a jira k'a fɔ kɔni bɛ min ɲini bi o de ye k'a fɔ ɲɛmaaw ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ hali MINUSMA yɛrɛ min bɛ Tɔnbukutu mara la n'a fɔra ko MINUSMA bɛ baarakɛlaw ta limanaw i b'a sɔrɔ o fana ye nagakɔrɔko ye maa min mana ja ni maa min ka surun b'o ta ka bila a baara la limanaw a ma duma dabɔ o kama Igrek Dunbiya ale min ye fasiri in kɛ a y'a jira k'a fɔ u ye ladilikan yɛrɛ di ka waati di gouvernement ma k'a fɔ nin waati min filɛ nin ni u ka laɲiniw ma sabati limanaw u kɛtɔ don ka wulikajɔ wɛrɛw kɛ a dun a tɛ na o dun tɛ ɲɛ a dun jirala k'a fɔ limanaw sifinaka ninnu caman bɛ yen jadisiw ni walejugu tigilamaw olu de b'u ta k'u don jadisiya baara la o dun o fana man ɲi jamana ma
ale fasidi sɛbɛ kelen n'o ye indicateur ye limana a jɔla k'a fɔ l'école karamɔgɔw nga fɔ an ka sanfɛ l'école den minnu bɛ yen ni olu bɛ licence kɛ yɔrɔ gafe sɛbɛn dɔ bɛ yen nɔ n'i ye i tilala kalan na min bɛ d'i ma k'a fɔ i kan ka taa baara kɛ n'o ye licence master doctorat olu sɔrɔbaw a sifinnakaw y'a jira k'a fɔ u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi dɔgɔkun laban in na Carrefour des Jeunes na kunnafoni kɛnɛ min na a kɛnɛ kan u y'u ka kamanagan jira kosɛbɛ jamana faamaw la k'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔndan fɛn fɛn mana kɛ forobaca tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔna la yan fonction publique tɛ fonction publique ye limana i b'a sɔrɔ ko ɲinan bɛ kɛ olu kɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu dɔ kɔnɔ ko min ma collectif min ni u y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛ ka min ye sariya dɔ ye sariya min n'ale taara kabi janvier kalo dɔ tile 23 san 2013 limana k'a jira k'a fɔ kabi san 2013 kana se mai kalo tile 20 san 2014 maa o maa bɛ yen ko e ye diplôme sɔrɔ min ye licence master doctorat ye ko ɲinɛ kelen don i kɔ wa forobaca ɲɔgɔndan mana bila n'o ye concours ye limanaw i b'a sɔrɔ olu tɛna ye a kɛnɛ kan limanaw ni min ye senna nin ye u y'a jira k'a fɔ o dun tɛ se ka ɲɛ jamana kɔnɔ jamana tɛ se ka jamanadenw kalan ka tila k'olu bɔ k'u bila baarantanya na maa minnu bɛ yen ni olu bɛ système LMD kalan kɛ u kɛlen ko ka diplôme sɔrɔ ka taa baara tɛ sɔrɔ ka tila ka t'i sigi so yɔrɔ a ma dabɔ o kama indicateur ka kuma la a ko nin sifinnaka minnu ye nin kalandenw don u farala ɲɔgɔn ka jɛkulu kɔnɔna la a ɲɛma Isa ka sogodogo a y'a jira k'a fɔ ko licence master doctorat maaw n'o ye système LMD maaw ye a caman bɛ bi u bɛ ni lahala de kɔnɔna la jamana dun tɛ se ka janfa ta ka ɲɛsin a yɛrɛ ka denw ma k'i ka jamanaden kalan ka tila k'o bila lahala kɔnɔna la min tɛ ɲɛ ni dun ye jateminɛ kɛ u ko nin kɔni ye ladilikan ye ka ɲɛsin gouvernement ma sabu sariya min taara nin ye k'a fɔ ko maa minnu ye maîtrise sɔrɔ fonction publique mana kɛ olu dɔrɔn de bɛ ye k'a sɔrɔ nu licence master doctorat maaw système LMD n'a fɔra k'olu sen kan ka ye concours la i b'a sɔrɔ catégorie A u b'o de jɔyɔrɔ sɔrɔ limanaw an bɛ o de lahala la bi fonction publique kɔni mana kɛ i b'a sɔrɔ ɲinɛ bɛ kɛ olu kɔ u y'a jira k'a fɔ ko tɛ se ka taa u jimisira fɛ nin cogoya la u bɛ wulikajɔ kɔnɔna wa hali taama dɔw bolodalen don u fɛ n'u ka laɲini n'u ma sabati kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'indicateur kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye lesɔr ye ale y'a jira k'a fɔ limanaw min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye bandaw ko a ye maaw bisimila maa minnu bɛ yen n'o y'an ka diinɛ ɲɛmaaw ye ani bamakɔ tigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲarew ani an ka diinɛ tigilamaw chrétien diinɛ tigilamaw silamɛ diinɛ tigilamaw kununko ko bandaw a y'u bisimila limanaw kulubakaw fɛ yen nɔ kuma min ni o fɔra o de ye k'a fɔ bana cɛjugu min ni o b'a an dala coronavirus bana limanaw ko diinɛ ɲɛmaaw ni an ka laadala tigilamaw ka ye kulubakaw fɛ kunun a kun fanba de y'o ye ka se ka cɛmancɛ fanga maaw dɛmɛ walasa bana in bɛ se ka kɛlɛ cogo min na limanaw ni ye jateminɛ kɛ covid-19 min ye nin ye ni ale de nana i fereke an ka ko caman na k'a bɛɛ lajɛlen lasa a kɛmɛ jamana ɲɛmaaw ka baaraba ye bi min n'a kɛmɛ ka fereke don ko caman na o de la lesɔr ka kuma la maa caman de bɛ yen min yera a kɛnɛ kan k'a daminɛ o conseil islamique ɲɛmaa la Cherif Ousmane Madani Haidara cardinal Jean Zerbo église catholique révérend ɲɛmaa Nu Ag Infa Yatara groupement d'église mission protestante évangélique ani dugutigilakaw Dramane Ɲare ani min ye Mahamud Diko ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan ye o la bandaw ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye a ka nin ma kofɔlen ninnu bisimila kuluba limanaw hakilaw bolibolila min kan o ye an y'a fɔ ten kuma daminɛ na min ye jamana yɛrɛ cogoya o b'a la ka taa se coronavirus bana kɛmɛ ka sanayɛlɛ min sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na a ka kan bɛɛ lajɛlen de ka wele bɛɛ ka dɛmɛ kɛ bɛɛ ka se ka wulikajɔ kɛ i bɛ se min na ka o kɛ jamana in bɛ se ka bɔ a la cogo min na a dun tɛ se ka kɛ limanaw n'an ma fara ɲɔgɔn kan k'an bolo fara ɲɔgɔn kan walasa basigi bɛ se ka na cogo min na o la bandaw ka kuma kɛra o ye a ko n'an farala ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya min ye nin ye
limanaw na a sende ka bɔ an da la a bɛ se ka furakɛ cogo min na a y'a jira k'a fɔ ni gɛlɛya ninnu na fura min bɛ sɔrɔ a la boloci min bɛ sen na sisan coronavirus ko la a dun jirala k'a fɔ bana in don o don dɔ de bɛ fara a kan a ka kan maaw ka sɔn ka taa boloci in kɛ walasa u bɛ se ka kisi bana in tɔɔrɔ ma cogo min na a y'a jira k'a fɔ hali nun datugulanw n'o ye masques ye olu fana dili bɛna daminɛ masque bɛ di maaw ma fu jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko maaw kana fara ɲɔgɔn kan kana tɛmɛ 50 ɲɔgɔnna kan ani ɲɛnajɛkɛyɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu fana datuguli kuma fɔra min kan ka ta avril kalo in tile 10 ka taa bila a tile 25 natɔ in na limanaw ni waleya minnu filɛ nin ye jamanakuntigi ale y'i da don ninnu na a ko ni ninnu sera ka waleya wa a tɛna kɛ ni maa kelen ka dɛmɛ ye dɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ i sen don a la ɲɔgɔn fɛ min ye diinɛ ɲɛmaw ye Sherifu Usman Madani Haidara ani Cardinal Jean Zerbo olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye foli kɛ bandaw ye a ka nin hakilila la a ye nin hakilila min ta limanaw k'a ka ɲi sabu kɔnɔ jɛlen olu de bɛ pi fɔ kuma ye nin ye an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le soir de Bamako ye limanaw ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye Général Yamusa Kamara limanaw ko a ye gafe dɔ sɛbɛn gafe min ni a tɔgɔ de ye ko préjugé coupable ma part de vérité limanaw o tɛ dɔwɛrɛ ye ko siga kɛmɛ maa min na a na ale yɛrɛ ka tiɲɛ ale ye tiɲɛ min ye ko in na ka o ɲɛfɔ limanaw o ye mun ko ye soir de Bamako ka kuma la min ye général ye n'o k'a ma ko Yamusa Kamara limanaw a ye gafe dɔ sɛbɛn gafe min kɔnɔna la a ye tiɲɛ caman bɛ yen a y'o bɔ k'o da kɛnɛ ka jamana in kunkanko kuma la ministre kɔrɔ don ministre de la défense général Yamusa Kamara a ye laseli min kɛ ni bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama a y'a jira k'a fɔ ko a kumana kosɛbɛ waati min na ale yɛrɛ minɛna ni limanaw maa min sen yera o minɛni na maa min y'o ko kolokolo premier ministre kɔrɔ Sumelu Bube Mayiga a ka fɔ la a ye ɲɛfɔli min kɛ o ye k'a fɔ a ka gafe in kɔnɔna la limanaw ko caman bɛ yen a y'i da don la hali armée bɛ bi min na bi n'a sen armée Mali armée kunu tɔgɔ min tun b'a la o tɔgɔ bɔra la bi tɔgɔ wɛrɛ bɛ k'a fɔ armée ma armée sen tɛ ka jamana jɔyɔrɔ fa tɔgɔ fasugu bɛɛ bɛ ka fɔ a ma bi hali nafolo min n'o ye loi de programmation militaire ye limanaw ka o nafolo kun ta ka bɔ a tayɔrɔ kan Yamusa Kamara a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la waati yɛrɛ kama soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko Faransi ka kunnafonidila fila min n'o olu fara Mali kɔnɔ yan Christine Dupont ani Claude Verlon waati min na a waati Ibrahim Bokar Keita ale ye wele k'u bɛɛ lajɛlen hakilila ɲininkali kɛ min ye Sumelu Bube Mayiga o kun ye premier ministre a waati Tumani Jime Jalo Sada Samake ani directeur de cabinet min tun b'a kɛrɛfɛ Mamadou Kamara k'u hakilila ɲininkali kɛ yalima k'a bɛ fɛ ka jɔnjɔ di ninnu tɔgɔ la minnu fara Mali kɔnɔ yan a waati olu kɔni welela ka u ɲininka nka doni kama ale Yamusa Kamara ale ko jamanakuntigi ninnu kɔni nana kunnafonidilaw don nka ninnu tɛ baara la Mali tɔgɔ la dɛ ninnu kɔni nana jamana kɔnɔ nka e bɛna jɔnjɔn min ta ka da ninnu disi la walima ka u janjan ni jɔnjɔn min ye an dun ka kɛlɛcɛw dunanw dɔw bi yan an yɛrɛ ka kɛlɛcɛw bi yan olu bɛ ka jamana lafasa su ani tile jɔnjɔn man di olu ma fo n'a fɔra ninnu kunnafonidilaw u kɔni nana u nanu u yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli de la u tɛ Mali ka baara la ko a waatini kama ale ye kuma in fɔ Ibrahim Bokar Keita ale de tun bɛ faamaya la ale sɔnna kuma in ma nka limanaw kuma in fɔra a na kɛ a ma taa a waati Sumelu Bube Mayiga de tun ye premier ministre ye a ma taa o jimi sira fɛ kabi o yɔrɔ la ko fɔɲɔgɔnkɔ nana u ni ɲɔgɔn cɛ o la général Yamusa Kamara a ko a bɛ n'a fɔ Sumelu Bube Mayiga sɔmi min sɔrɔ ale la k'a bɛ fɛ ka ale yɛrɛ mangoya jamanakuntigi yɔrɔ walima ka kuma fɔ kuma min bɛ se ka ni jamanakuntigi yɔrɔ janya kabi o yɔrɔ de la Sumelu Bube Mayiga k'a ye lettre ci ale ma ko pôle économique et financier bɛ k'a wele a taalen o de la ko a na kɛ jalaki taara ka ɲɛsin a ma ko parachutiste dɔ ko o fara kati a waati la ko ale sen bɔ o la ale général Yamusa Kamara u sɔrɔla k'a minɛ ka taa bila garde à vue la gendarmerie la kabi o waati limanaw ko ani Sumelu Bube Mayiga cɛ a gɛlɛyara n'i ye jateminɛ kɛ limanaw hali ko loi de programmation militaire min ni o ye sariya min tara nafolo kasabi la
miliyari 1,230 ko ka maramafɛn girimanw san ka di an ka armée ma u ka se ka banbaci jɛkulu kɛlɛ limanaw a y'a jira k'a fɔ ko a nafolo limanaw ko a si ma don a donda fɛ n'o tɛ maa min ye armée wasa minɛnko yɛrɛ la limanaw ko o kun ye Musa Tarawele a y'a jira k'a fɔ ko hali ATT ninnu limanaw ninnu bɛɛ lajɛlen hali armée ka segin a sendɛgɛ kɔnɔna la limanaw ko u bɛɛ lajɛlen sen b'a la min ye général Yamusa Kamara ye a ka kuma la ni ye armée ye nin lahala la bi limanaw jamana yɛrɛ mara cogoya ko o de don kuma ye nin ye limanaw waati kama an bɛ kunnafoni bila nin kan yan Suwadi Bamako de ye nin fɔ Amadu Jalo ye nin kunnafoni lase an ma Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ k'olu lakali aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la